fɔlɔ nin waati in na jɛ ka fɔ fɔra n bɛ se ka fɔ n'i ye kuma di maliden cɛman n'a musoman ma ka kuma kɛ forobafɛn ye bɛɛ ka se k'i yɛrɛ fɔ arajo jɛgafɔ ye o arajo dɔ ye a bɛ se ka fɔ kunnafoni gɛrɛgɛrɛ k'a daminɛ sɔgɔmada kunnafoni la ka kunnafoni yɛrɛ ta k'a bamayɛlɛma an ka todunkan na arajo minnu cɛsir'o la jɛgafɔ ye o cɛsiribaga bɛɛ ye donc n kɔrɔ daba bɛ foli bila a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ ma. Bi an ka baara bɛɛ b'a kɛ mɔgɔ ka yamaruya kɔnɔ n'o ye Kalajula Sango ye Jabate an b'a fo aujourd'hui k'a ye k'a fɔ hali bi arajo jɛgafɔ bɛ a ka baaraba kelen na wa a tɛna baara in to yen maa si ye aw k'an wele ne bolo kunnawolo don c'est un honneur pour moi bi kana n da don fo min ye nin baroba in na min bɛ tali kɛ jamana jɔ sira nin y'o sira dɔ ye bɛɛ ka se k'i hakilina ta ka kuma lasigi aw ma k'aw fo k'aw waleɲumandɔn dante foli min na. A diyara an ye kosɛbɛ donc ni tun ye Bubu Donkan ye an b'a fili aw ma Bubu Mabel kelen de don donc an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo bi su in na o de bɛ don ni an ye an ka jamukan kɔnɔ joona joona ka d'a kan bamananw ko ten ko kɔrɔfɔ jan tɛ sugu ni bamakɔ cɛ wa Bubu an kɔni y'a ye 22 a kɛra n'o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya a san yɛlɛma a bɛnna ntɛnɛn tɛmɛnen ma a dɔgɔkun kelen bɛ bɛn sini ma ne ma fili an kɔni y'a ye fɛn caman kɛra wa an bɛ se k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu tɛ Musa Tarawele ni Modibo ka waatiw dɔn u ye minɛ minnu ye a kɛra kabako ye maa caman ma a kɛra balinako ye maa caman ma yala i bɛ se k'i da don minɛnko in na ka walawala dɔɔnin a fɛn min yira la mun de bɛ faamuya la minɛnw na. N b'i fo nin na i b'a ye k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ 22 septembre 1960 munna jamana ɲɛmɔgɔw transition ɲɛmɔgɔw sɔnna ka dayɛlɛ ka nin yakubaya bɛɛ ka kan a seere a bɛ bɛn ni transition ka san 5 ye san 5 n'i y'o sɔrɔ koko la a ka kan fɛn min kɛra i k'a ɲɛfɔ fasodenw ye u bɛ bolo min kan kɛlɛ bɛ sen na tiɲɛ don kɛlɛ ma ban nka hali bi Mali yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn na sala an bɛ se wa an tɛ se wa mun de kan ka kɛ bɛɛ jɔyɔrɔ ye mun ye o de y'a kɛ Mali ka san 65nan n'o bɛ bɛn transition ka san 5nan ma o kumana a yamaruyala a kanuna k'a fɔ ko k'a kɛ bɛɛ ka bɔ a kalama 22 ka kɛ ka yakubaya terroriste fɔlɔ de y'u kɔgɔ da a kɔgɔ la ani jamana minnu tun tɛ fɛ Mali ka fɛn bɛ Mali bolo a ka dɔn terroriste ye message ci fo dafɛduguw fɛ ka tɛmɛ ka taa Mali yɛrɛ ka ɲɛmaayaso la k'a yira k'a fɔ an bɛ don min kun fɔ ko fɔ ka n'an bɛna tiɲɛniba don jamana kɔnɔ don min na o de ye nin i bɛ cɛ bɛɛ bagabaga fɔ Asimi dafɛdugu bɛ yen olu ye bɛnkan kunnafoni di b'u n'an cɛ n'an b'a fɔ ko partage de renseignement olu y'u ka renseignement service secrets bila ka na ka messages bila ka na k'a fɔ ko vraiment k'u ɲɛ bɛ mouvement dɔw la u ka jamana dankun na k'a fɔ ko Mali bɛ yɔrɔ min na ko 22 k'a bɛ kɛ fɛn caman ye nin si ma transition ɲɛmɔgɔw siran Maliyɛn minnu an ka finitigi minnu minɛlen b'u bolo u y'olu labɔ ka kuma don u da ka fɛn caman fɔ mun kama an bɛ se ka saliya 22 fitiri la nin bɛɛ bɛ kɛlɛ la olu de bɛ se k'a fɔ ko Maliyɛn sɔrɔsi dɔ minɛlen b'u bolo mais kasonba falen bɛ olu la terroriste min bɛ yen bi a bila sanfɛ n'i ko i b'a dafa a ka bɔ hakili ma n'i ko i b'a bɔ k'a yira terroriste yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ maa joli minɛlen don minnu bɛ ka taa lahara don o don o t'o la abaden minnu tun bɛ yen n'u bɛ minnu don minnu tun bɛ financement kɛ a min b'anw bolo n'an ko an b'a yira diɲɛ kɔnɔ ka bɔ hali tubabu b'an na tubabu b'u la siya foyi tɛ terroriste la k'i donna terroriste la min dɔ minɛlen t'an bolo donc o ma anw nasira son excellence le général d'armée Assimi Goïta a ko nin bɛ kɛ terroriste bolo ko ka t'i da citerne ɲɛ kɛ tasuma don ka boli walama ka taa chauffeur kɛ ni citerne jɔlen sɔrɔ ka tasuma dɔ la ka boli ko de don o tɛ koyi o tɛ dɛ kɛlɛ n'i b'a kɛ à chaque étape a bɛ excellence de d'i ma et puis maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ n ka doni na o ye k'i bolo don a fɛ k'an ta k'a bila kun farafinna dugu caman degera min na kɛlɛ bɛ k'u place la kɛlɛ kɛra anw yɛrɛ ye o san 10 ani kɔ ONU yɛrɛ bɛ yan Nations Unies bɛ yan MINUSMA bɛ yan tubabuw bɛ yan mun bɔra kow la mais bi an bɛ k'an jɔ an kolo la o de y'a kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye dayɛlɛ ka fɛn min b'an bolo a 15% de tɛmɛna 15%. Wallahi a 15% de tɛmɛna tɛmɛna fɛn fila ye défilé ye marqué a fɔlɔ ye mun ye waati
Ne be Mali armée Dima Sembandou. C'est un grand comportement de l'armée malienne. N'a pas que l'armée monte en puissance. Les gens pensent que Koroko ça a attaqué au terrain. Les gens pensent que Koroko attaque au final. Les gens pensent que l'armée monte en puissance au Koroko défaitité au Titché. L'armée monte en puissance veut dire quoi? Kounou on sera minge bi monsieur Koké. Kounou on te oromna bi monsieur. Kounou fanga ni kuntena bi o fanga bena. C'est ça qu'on veut dire que l'armée monte en puissance. Alors amour de Kofo. D'accord. Odeake armée ka Simba Dourou. Simba ça va de sera défiler, mais Flamasé ka défiler. Au Simba Dourou et Djumé, armée repatriée d'anciens comportements. L'armée malienne. À Folofolo et Mouye, ça c'est l'artillerie et la cavalerie. Oui, n'a pas ko artillerie et la cavalerie. Au Korombi keleke Douma, ni Sekonin de Maïre. Mais de Djou Kirou, Anin Kana Guérenyona. Vous voyez, Moumba Damene, à partir de 20 km déjà, à table jusqu'à 100-200 km environ. Au Douma, quelqu'un minou, l'eau chaman temena. Namboro la amena minen jumena. Amba foma, pour matériel d'appui et logistique. Au te kelekede, allez kiboreu, Anin kele tableau, Anin keleke minou, ou l'oukanga souli on a tourné dans nos logistiques, au barreau, allez bodeke. On va faire mima pour les vecteurs aériens. Au vecteur aérien, qu'on a dit, sans faire n'a de pan, n'a de ce qu'à tirer, n'a de ce qu'à bombe fli. Au façon douru, au façon woro, au bambolo, il va être fort, oui, armée qu'à troisième compartiment, n'a pas fait pour les vecteurs aériens. Les vecteurs aériens, t'as qu'à la dire, il va sonner sur le jument, les avions de transport de troupes. Au défilé là, où il y a AN-26C, les avions maintenant d'appui et des liaisons. Les hélicoptères, où lui, il va y avoir hélicoptère défilé là, hélicoptère sûrement ça va défiler là. Mi 24P, allez défiler là. Mi 171, allez défiler là. Mi 8, allez défiler là. Ni boro qu'on a là, il est à les avions des bombardiers, les chasseurs. Aux chasseurs, il est parti en deux catégories là. Il y a les MiG, MiG, Koraïdi, Nafroko MiG, ou Afalmako. Migoya Gourevech. Migoya Gourevech, ça veut dire quoi? Au corps de Kafoko, fin mimbise ka pas à Kamana, n'a tchénique. Donc, les MiG, ou Maseka, MiG qui les défilé là. Mais maintenant, au Borin, chasseur bombardier ou là tout, 1000 défilés là, ou est fly. Sinon, donc, au Saba. Allez, Djumé, ça c'est le Sukhoi. En russe, Sukhoi veut dire qu'il fait un guélin. Ça va aller de donc, quel guélin de Kono. À la société de Dorefouye, c'est la destruction des aéronavals, des aéroterrestres, les troupes terrestres et les appuis aux hommes au sol. Ça fois il t'a sorti, allez de sang fait tchao de douma. Yoro gelen mounoube allez vous détruire pour que amafadouma à cavalerie ni infanterie puisse avancer à Kamina. Premier comportement d'Urunaï, en bas faux au Loudema, on a appui logistique et la défense aérienne. Drone de Dourikono. Des drones massés à défiler. Au drone, le Mali a deux types de drones. By Araktar TPD et By Araktar TP3. Maintenant, avec un champ d'action, ça fait 155 km environ. Maintenant, il y a l'état Kaladje, avec il est jusqu'à 50 000 pieds d'altitude. À l'autonomie, ça fait 1 heure et une journée et demie. Donc, à ma foi, les clés avec la drone, mais c'est qu'aucun sans fait. Maintenant, à Karadar Mbala, en bas, Oma, Okona, Aradar Mbala, Aradar mode rotatif de Bala. Au cours à Mogote qui court donc à Koflay, voilà ma ka Neflay, voilà ma ka Krey, à Mogoto là. À Mogote de Chila. Donc, il y a un café, armée, il est parti lindo, un comportement de l'ignorance. Maintenant, au comportement qu'on a la Niamou Fina, en bas, il faut faire un peu de ça, de défense système aérien. Allez, tu dois fouiller défense aérienne. Assimi Nani Sanchez, Malika espace aérien là en 3 comportements. On a que Dungu Rebecca pour drone kamikazuga, en de bon Tungu. Au donte ko drone te Mali bon domina. Drone kamikaze. Au donte, que ça soit le nord, il veut qu'il a le Mabaka drone de la Jigin, Agelog, et c'est pas la Teza Waten, Katabla et Fena. Et les grandes régions du nord, au donte ko drone flash ça va te Mali bon dom. A chuté que Wamba Bemne Kalaji.
o bɛ sɔrɔ mun fɛ a bɛ fɔ o ma ko DCSA défense des systèmes aériens ale ka baara ye min ka bɔ Kayi ka n'a bila Kulukoro an b'a fɔ ma zone de défense numéro 1 o ye système de défense aérien ɲɛnamaw de bɛ yen équipé encore des types de missiles minnu n'u bɛ se ka répliquer à tout moment ka bɔ Kayi et Kulukoro ka n'a bila Mopti ça c'est la zone de défense aérienne numéro 2 ale fɛnɛ ka baara fɛnɛ tɛ dɔrɔn foyi ye équipé encore des matériels logistiques capables de détecter chaque fois et de répliquer automatiquement en cas d'attaque. Maintenant, quand on Mopti, Kata, Okmana, Kidal, zone de défense numéro 3. Mais une zone de défense fin B, a baisse de détachement, armée l'air Yamora. Donc, on n'a pas des avions seulement, on a des matériels logistiques capables encore de surveiller l'espace aérien. On que chaque fois, nous va attaquer. Voilà. D'accord, maintenant, pour Aya Fana, force d'autres, mais nous ni tout là, mais télé donc encore. J'en ai télé pour le tout là, mais faut qu'il y a sous de pour là, à ce qu'on a mon dos là. Au fond, il fait ce que tu mets, il y a quoi de ou bien, il met d'accord. À la fin de ma unité militaire, unité militaire, on lui veut boulignama des sans fait. Tu sais, quand tu prends le grand nord du Mali, le nord seulement représente déjà les 2/3 du territoire malien. Nord dans 841 000 km². Aux 841 000 km², il y a à peu près plus de 62% mis dans les connus occupés par le dune de sable. Nico bi, folo, ou sur avion tamboulou, faut tamboulou, ni unité de kume ou les nyamais sans fait, avec ta mouron mini, sera beffé. Waouh, à mon ennemi, à travers des informations qu'on a là, à des fois, nous avons unité militariste, unité couratere, unité corolendo, ni bébana qu'elle est là. Mon be charou ni fondi, fouga nous paye. Donc, il y a un comportement douloumifié, ça va de sera qu'à défiler. Mais au comportement nous qu'on a fait là tout, Assimi fait le bé ou m'a défilé. Ça c'est les missiles. Missiles faut y mettre la télé. Mais missile tu dois fouiller. Voilà maintenant ça c'est déjà aller que nous faisons des nama fomako ou comme on bombe. Mille c'est qu'à y à des longues portées. Missiles il y a des missiles Mansé avec à portée 700 km. Il y a les missiles maintenant Kinjal avec à portée à partir de 2000 km. Il y a des missiles encore, troisième type de missiles. Maintenant, chasseurs F-35 à l'état. Donc maintenant, on va le missile Cobra. Donc, allez, missile King Dragon. King Dragon te doit fouiller, allez, missile, n'a avec calcalmé, il va avoir guidage électronique bala. Ni y a ni filet à cible, il sait qu'à la orienter. Donc, voilà des missiles qui n'ont pas défilé. Pourquoi? Parce que les températures, les conditionnements, dans les sons, voilà, déjà, c'est à bon. Comme on a des missiles, fait une BCK, allez, les clés pour que là. Donc, mon c'est la excusez, on m'a fait, mais à flanc, et mouillé, on te fait un boulot fin pays là. Parce que défler une compte, il doit pas il en avait. Défler une compte, d'affaire du coup, on l'a averti. N'a dit qu'on a beaucoup de Mali, bi Mali et qu'il est sans bis, ça va être un chien. Sans bis, ça va être un peu sans bis, ça va être un il est temps, par la réciprocité, pour la tout, prémise que discours là-bas, qui n'y croit ma clé, à ma faveur, vous demandez moi qu'elle est, c'est ma, il y a qu'elle n'a pas qui là. D'accord. Au fond, là, maintenant, pour Aya et Fana, ou Fana, ou Fana, Bokaïra, Mohola, ou fait défiler, vous savez, ou nous doit, ou nous dans santé, ma ou nous fait n'a pas eu d'humain, armé pendant. Oh, nous armé nous frère, ou nous fait des jatés, mais il a pas de faire ou bien on va barrer d'humain. Oh, nous finit la Kaoudi. Oh, nous jamais qu'à voler le cas. Au bout du groupement technique sinophile. Groupement technique sinophile. Allez, à barrer ou nous tourner. Ni ou nous killing fin. A bébé calor de Gayana la dressel. Bébé formation que. Wajala vous fait la réponse au Jarabana tout. Wanyamo vous non. Colonel ni lieutenant officier ni sous-officier de vous nous faire. Ni ou nous n'avez. Dobala allez fitini allez pour siwash. Mafma allez bulldog la madou. Allez fitini kana fait des guerres fla de ba konna là. A nyinda du kono. Guerres fla de ba le kono. Mais allez ka barati dore fou guerre allez de mine drone. Wale le ko Poutine. Allez maintenant c'est un chien russe wale de le Poutine. Arasi de wule tini wale le Poutine. Allez de do allez ka barati dore fou ka mine détecteur. Avec mine drone ni. A te fou ni mine. Il m'a mine sous dou.
ale formel de kama wulu wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ale ye dafuruguba ye k'a kuloba sama ka jigin ale ka baara tɛ dɔrɔn foyi le certifiant dɔrɔgu kasa ale b'o de ɲini ale bɛ kɛ aéroport ni fɛnw ni o kuma na ale bɛ kɛ olu de kɔnɔna la i b'a ye ale bɛ kɛ ni président kunbɛbaw bɛ yen ale bɛ ko donc bɛ kuma wa non a tɛ kuma mais a kɛlen n'a fɔ est-ce que b'a kalama mɔgɔ a tɛ a n'an tɛ kuma kelen fɔ mais an bɛ ɲɔgɔn faamu bobo tɛ kuma mais an bɛ jɛ ka fɛn caman ma o sinw b'u la donc ni wulu ninnu filɛ nin ye bi ninnu ye fɛn dama min détecté aéroport la a da tɛ se ka fɔ n'i y'a mɛn bi ko fɛn caman minɛ aéroport la wa Mali bɛ tila ka laban nin wulu ka baara ma parce que ni nin wulu de kan ka bila Mali frontière bɛɛ la ka tila ka ninnu de bila ka patrouille kɛ su fɛ n'i y'a mɛn ko surafɛn bɛ minɛ wulu ninnu tɛ surafɛn dɔn wulu ninnu tɛ faama muso dɔn a tɛ faama den dɔn wa n'an ma wulu ninnu don da la hali mobili caman bɛ tɛmɛ ka don aéroport ni fɛnw na wulu de kan k'a contrôler parce que hadamaden ɲɛ bɛ pan fɛn caman kunna wulu de b'a ye hadamaden ɲɛ bɛ wa hadamaden bɛ maloya fɛn caman ma ko non nin ye n terikɛw bɛ nin ye patron bɛ nin ye n ka chef ye chef tɛ Mali la bi dɛ Mali fan bɛɛ ye siranya fɛn de donc ale wulu ale commandant a kɛra lieutenant colonel 22 na o de bɛ wele ko colonel lieutenant colonel Salifu Kone ale ye gendarmerie ka bolofara de ye bolofara min a bɛ a mɛnna u filɛ nin ye autogare kɛrɛfɛla la u ka baarakɛyɔrɔ bɛ yen bi u kɛlen bɛ k'u ka baarakɛyɔrɔ de dilan ka tila ka tireur bila santinɛni miliyardɛri dɔ de dilannen don u fɛ yen u ka miliyardɛri dilan cogo ni mɔgɔ si tɛ kelen wa wulu ninnu bɛ tile bɛ ban entraînement la u bɛ pan u b'u kali u bɛ juruw pan u bɛ entraînement wulu bɛ entraînement wagati min don o don u bɛ entraînement de kɛ voilà. ok a faamuyala bi baro ka di kosɛbɛ ani Buuma bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo arajo jɛ ka fɔ 107 bɛ yan sanfɛ an faso joli taasira an bɛ taa Mayiga fan fɛ Mayiga ɲininkali dɔ b'i bolo ka kɛ Bubu la. Bubu i ni su mɔgɔw tɔɔrɔ se nba. Bubu i ye minnu fɔ nin ye nin bɛɛ kɛra ko ye komi ni fasodenw ye sura kan baaraw kɛra jamanadenw ye maa min tɛ Bubu dɔn o bolo ko Bubu ka kow daminɛna sisan n'o ye kunnafoni ko ale bara sira ye ale bi dɔn sabula an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye politiki tɔnjɛkulu kunnafoni ko sira o ɲɛmaaya tun b'i bolo ne yɛrɛ ye garisigɛ sɔrɔ bi an teri Futa ne ma ala ka hinɛ an ka jamana ɲamakɔrɔ premier ministre kɔrɔ Darussalam a ɲɔgɔn sera na tiɲɛ don Mayiga ye baara caman kɛ wagati kɔnɔ Bubu jalaki caman bɛ kɛ ka ɲɛsin o ma politigimɔgɔw ma a waatiw la ko an ye baara min kɛ bi n'i da donna kuma la minɛn minnu bɔlen filɛ nin ye ko a caman tun bɛ an bolo nka a bɛɛ laɲinini k'a ladumuni k'a tiɲɛ ka se ka bila nin gɛlɛya in kɔnɔ o kuma min bɛ fɔ o politigimɔgɔw ma i b'i yɛrɛ ye o kumaw kɔnɔ o donni ma wa n'i b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ cogo di n'i t'i yɛrɛ y'a kɔnɔ cogo di sabula maaw b'a jate ta ka ɲɛsin o ma nka bi hali ni o y'a sɔrɔ i jɔyɔrɔ bi a ka bon mara min n'an b'a kɔnɔ san kelen kɔnɔ sabula i ye ko y'ale fɔ ko ban an bɛ fɔ politigimɔgɔw ma donni ma i b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ wa ɲininkali fɔlɔ mais o ye tiɲɛ de ye o ne b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ kɛ ne m'a nafa sɔrɔ a la nafa tɛ wari ye nafa tɛ sanu ye o ko n'i b'a la i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ la moi j'étais cadre du parti j'étais membre du secrétaire exécutif membre du bureau politique national porte-parole du président de fait ni tiɲɛni min kɛra ne nɔ t'o la ne nɔ b'o la et moi je me sens parmi les comptables et de façon pacifique je suis responsabilité pénale et civilement moi je suis responsable pas pénalement. D'accord. Voilà. Filanan non a to yen question fɛn fɛn jaa posé awɔ an bɛ bɔ kuma fɔlɔma na filanan kɔnɔ furancɛ fana min an b'a kuma daminɛ wagati kuma caman kun fɔra maa dɔw fɛ ka yira k'a fɔ ninnu u bɛ se u bɛna donni min ma danaya kun bɛ e kan ka ɲɛsin maa ninnu ma u ye baara minnu kɛ bi e nisɔndiyalen bɛ a kɔnɔ wa nka donni ma e kun dalen b'a la k'u bɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ ka na se bi ma san 5 ale kɔnɔna la ka bɔ nin minɛn bɛɛ kɛra Malidenw na ala ka yira tuguni i y'a fɔ cogo min na k'a fɔ Malidenw a ye baara min kɛ san 5 kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ redevabilité an bɛ se k'a fɔ nin restitution dɔ ye ka se bɔ k'a fɔ ni musaka donna ni musaka donna nin na an bɛ se k'a fɔ bi a daminɛ kun dalen b'u la ko nin bɛ se ka kɛ bi n'a bɛ se ka kɛ n'a kɛra bi i b'i yɛrɛ i bɛ cogo di. ne kun dalen tɛ ninnu na ninnu nana ka san 1 de kɛ ne b'a la k'u kɛlɛ wa n y'a fɔ n ma sɔn u ye wa ni mɔgɔ banna mɔgɔ ye i bɛ ko de kɛ min b'a tigi lasɔn o ye tiɲɛ de ye anw dɛsɛra fɛn fɛn na ninnu sera k'a bɛɛ kɛ u nana ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali irisiw kuma sɔn
nous nana ka lettre sabali ci irishilama son ka jabi ka dale tuna muna mali politiciens yi minga irishila fuka irishi sa te bwa kono irishi ni dugu jela mali politiciens yi minga irishila fuka sa ni transition nalite ate jayi wa mogo ba transition naje ni ni transition boy bi partenaire be ba ko douana c'est pas parce que ko dugu chaman bi mali ba jebi ku ba je mali on nga mo tede u ba je ni fanga ni kam o be ka je asininga horonya na ka chesiri de kama muna ibura ka kuma chama fo défilé là-bas min grand Mali kono akara 1988 le plus grand défilé million marqué misilu défilé là akara 88 Mali ne kuye irishi de kuye Mali ka premier partenaire militaire et économique français kuye deuxième de 1960 pour kana ando et c'est wakala 70 kono Mali ni jonk me danyo ma système na o de kunye Corée du Nord kelingile ani Corée de kumbe da nyogoma mais bi ani bugu be da nyogoma betra ka honto munya ke dirigeant wa dirigeant munya on mara démocratie ko glana de c'est des dirigeants fabriqués o de ato Mali ka défaite follow pour la démocratie là parce qu'on a besoin d'une démocratie et c'est pas que la républicaine démocratie craint mais il faut que tu sois républicain. Donc, il y a comment nous fournier. Mali avait 3 escadrilles. Une escadrille est composée de 6 avions. Avions nous combien Mali boulot au dos, 3 escadrilles, ça fait avion binani doningaji. Ça, c'est les avions de combat. Mali a compagnie Kumba boulot. Il y avait 17 Illuchines. Avion ta ani wolo blado combien Mali boulot. Ni Éthiopie qu'on voit un bouchi qu'on t'aime Mali compagnie Kola. Mali avion de Tara. Il y a formé à Bala, Mauritanie présente. Ulu dada kata katana e seba kalama o yari on kero Mali avion ko mi yala kata farafina ke do avion to dugu bulu la bora Éthiopie la marché ko te Malika en 1964 char pilote formé na Mali la Mali migi de la le MiG 21 o MiG 21 mimbe beka dugu bulu kono ni yayi nyala tu irishi ya haram adin bisaba ni woro de ko Mali bulu ou ya konsu beka Moussa fait Moussa ma songa migi ni détruit. En 1981, on a fait Moussa Mako ajustement structurel. Et c'est pas que la Bredon Way Canana, Kapoko, faut État qui détente à Bofan dollar, aller armement dollar. Mamounou Kalanga Irishila ou Belassi. Ou Kunte Barala. Bon, Kulubine la Mama Irish Kalanga Irishila, Alni Pedro Draga Irishila, il me mettait par son secteur. Occidentaux, oui, en la Mama Kalanga Irishila, Irishua Hakina Buana, à Kofe. Ou Radio Glano comme Malin, Fouité Minglaro Kunte Mala, Radio comme Glaire. Tout le monde Malin a doublé bête, mais bon, Mali 25% de exporté. Mais usine est fermée en 1984. À Malin qui a fait, à usine est installée pour Varni Sénégal. Mali binin glanadi, comme ma bab beke mal joué, à Dofra, à Doula Boli. En 2021, 1992, démocratie femme, on allait Mamina, et les ballons sont coquins Malika. Là, sur Bahanga, Fahanga. Allez ni esgeba kalama yad agali en 1988-89 au lokugi il y a faut voilà bandauzu kele la libini tchadka manga folo mercenaire folo yo libi oh si ça mouné na ke wala ça ka Mali désarmé et les bonu ko kuté son abada ko fo Mali minenga mineka jindi plan de la paix du même folo ou y'a Mali arme na body ou y'a soro France ni muru keta mangan ke ko faka nord ke essai nucléaire hata ka arme nuru essai muru keta maso démocrate na len kuma mina yo adam ne fono Mali misilu la ko no ko ni misilu dala ko misilu bi se ka tieni ga kuma pe o soro misilu C220 de Koubé à l'époque oui Mali misilu ta kata nui kata dota ateli centre marakala kata dota e a Mali désarmé missile folo la Mali armement flamand grand mounier au grand libéral mangaya en 1994 parce que ni il contrat oni nga mission ni ga armement comme ça Mali sera sous boranga ta Libéria ni sera sous la segna kana ka non tu wa sera le Mali seul avait est-ce que va kalama 80 BTR charternator do Mali bulu charternator ko charger na mai BTR 60 mabulu kemer ça va encore Moussa be Mali bla dom avion kumbe ali tira filita ba oui Mali charou takou tikete katla kata ou free a don indien on est dans Mali charou atanui à côté de marfa mouné nama ko des armes lourdes il y avait 17
14-5 kun bɛ yen FMI kun bɛ Mali bolo ale ni dɔ fana kun bɛ Siriba kalama ko il y avait 14-5 il y avait 12-7 il y avait sabanan tɔgɔ bɔra kɔnɔ a fana kun ye arme lourde ye u nana arme ninnu ta ka taa ONU ka mission na ka Mali sɔrɔsiw bila ka na kɔfɛ ko Mali kɛlɛkɛminɛ minɛ ni si ma Mali kɛlɛkɛminɛ ban tellement que les Mali étaient super armés les Mali étaient gendarmes du monde et de l'Afrique de l'Ouest Mali de kun bɛ kɛlɛ fɔ ka ban en 1963 Modibo Keïta de ye Maroc ni Algérie wele k'u lasigi n tɛ fɛ k'aw mankan mɛn dɔ ka kɛlɛ kɛ ni se t'i ye se k'o kɛ Mali de armée a ye Algérie libéré donc au MIG 21 min ne bɛ k'a ɲɛf'i ɲɛna Mali politiciens ye MIG 21 ta Faransi nana ka don an ka armée kɔnɔ k'a évaluer ka MIG 21 an b'a fɔ fɛn dɔ ma avion na ko avionique o ye avion ka yɔrɔ ni avion gana siɲɛ kelen a bɛ bayɛlɛma ka taa ka avionique ta k'a di Faransi ma Irisiw ko a kana kɛ convention b'an ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ u ma sɔn u y'a di Faransi ma fo bi Irisiw ye MIG 21 haramu u t'a dilan bilen a kɛra perte ye Irisila ma kojugu donc i bɛ na ni kuma min ye ma k'a fɔ ma bi ko minɛn mun b'a la ka san ni minɛn bɛɛ kun ɲɔgɔn bɛ Mali bolo fo n'a bɔra minɛn kelen o ye drone ye fɛn fɛn filɛ ka san bi Asimi fɛ nin bɛɛ ɲɔgɔnna kun bɛ Mali bolo u y'a da k'a jeni de nin bɛɛ tun bɛ yen le Mali avait des missiles sol-sol le Mali avait des missiles sol-air a tun bɛ Mali bolo le Mali avait plus de 400 missiles sol-air à portée kun ye 600 km environ u y'a da k'a démonter ka tila ka cerveau bɔ a la k'a détruire Mali missile mun cira à travers des France qu'on a là c'est plus de 200 missiles ou tu peux détruire comment c'est qu'une armée russe et t'as été russe aurait voulu nous désarmer France les nana attaqué la technologie ta France la boy tout kaka mirage France la mirage 2000 boro il choix avion de la MiG 21 de la France il choix avion mine Mali de bolo a do Russie me fait ka chi ni Poutine mana il choix ku Gorbatchev il choix ku fo nyongo Mali problème na ku teke Mali fait fo ka tien tellement que il choix ku Mali armée donc il n'y avait pas de nabi ni mina kun dara politicien ko sanenga Mali ko me jume lu ko me ke fenwre masigi ni mi ou est armée appauvrie ka bla ni français Mali la ya français nana muna ko Mali ko ka mo be avion de la avion tan de français nous servant ka opération le Mali avait juste maintenant des soutiens aériens allez finir lettre en tas c'est maintenant mais bi avion de ba en boulot à dos français et le fla de Blakana kana en sauvé mais nous on a à peu près plus de 50 hélicos donc wati serval ga wati avion flatron de nana 2 hélicos piment la première victime française à toko Daniel Boitin a pas fait Sarah Malaya a fait fa Sarah Malaya Daniel Boitin a fait fa Sarah a mais hélico de la Adjigina à basse altitude donc maintenant et Jadissou ya ta tir là ya ta FSI tir là arme lourde qu'on doit jigi mais bi on est français voulait avion frappe mais bi nous on a plus de 100 et quelques avions et c'est là nous voiture une position d'agneau moto il y a une position là nous il y a une autre développement au quoi tout le monde là que civil de compter avion ça le gouvernement malien n'a jamais négocié entre état warbe d'abord avion coulé au sol Dieu ensemble politicien mi asanga pour lever la tête d'accord politicien ni asa idanga ta fait et le piment ni be na ito defela na bina asime piment flag les par là Farabou va attaquer le Mali n'a que 2 avions Mali est un régiment ça fait une 2 compagnies d'infanterie Mali ou d'avancer Farabou en même temps comment mina où est ceinture à stratégie le Mali n'avait que 2 avions ou avion fait tout qu'il fait tient tout c'est ça qui a poussé Assimi ces jours-là k'a fɔ bi ne tɛ sɛmɛ mɔgɔ la avion ko la avion fila kelen o fana tila ka tiɲɛ donc filanan in tun bɛ mɔgɔ ta a tun ka 75 filanan in tun man ɲi kosɛbɛ donc a tun bɛ mɔgɔw ta 10 5 ka jigin o don dɔgɔtɔrɔ minnu tun bɛ ka mɔgɔw furakɛ sɔrɔsiw obligé ka arme d'u ma u k'u da la sɔrɔsi kɛ bɛ ka furakɛli kɛ civil o de y'a to Assimi nana ni service militaire ye jeunesse fɛn a bɛ fɔ CNJ o ma dɔn mun service militaire ye walasa bɛɛ ka se ka kɛlɛ digi a sɔrɔla Farabou de fɛ donc mɔgɔ tɛ ninnu ni politiciens da ɲɔgɔn ma jamana labɛnni na souveraineté fɔlɔfɔlɔ ye armée i tɛ dugu foyi ye ko puissance économique don et c'est pas seulement ko puissance militaire tɛ d'accord
Voilà. Je pense qu'il y a un clair assez à Roma Maïga. On peut progresser, non? D'accord. Maintenant. Ah, question fait le bon, on a il n'y a pas de question tabou ici. Ok. Voilà. Maintenant, pour Chama Mega, il y a un faux qu'on y fait, mais il y a pour la famille for ça, c'est vrai. Il y a pour la Chama et Allah. Mais Chama Mega, il y a un faux, malgré tout ça. Chama dit, on a bali. Ka, quoi, du traoula. Ni mene pas un bec au fait. C'est un mega décès. Taji Tarabo, Kokan Kadona et Chamana Kono. Avec des saouis, la Tadjikou Guéria Lassé, Yordoma. Ludo on met à Iraka fort, mais non bi, mais Lakana Sabatilité. Et c'est comme mon fort ou la salle, mais non pas, mais au père Lakana Probe Mola. Vous me formez là. Très bien. Il y a un questionnement de poser. Il va donc, on m'a bien dit politiciens ont un ding, on a un ding, on a même autre de même. Les politiciens ne devient ding, oui, parce que c'était ding. Ne devait ding, ne devient ding pour eux. Il va donc, Jamana Djougou Fola Yururu. Domaine de souveraineté faut être malheureusement affecté. Domaine faut être connu Jamana Binabe qui joue mais ni Yururu ma dokono. Donc Jamana sira c'est tafra. Maliba c'est tafra de quand Yururu là. Après Fola Yururu, Jamana de qui joue dans la fonction publique. Le Mali a fait plus de 15 ans. Politiciens qui venaient là, arrêté ministériel de Mogola de fonction publique. Catégorie A, catégorie B, catégorie C. Un arrêté ministériel. Maïga, n'y a fait un doigt là, mais elle n'est pas doigt. Madame la fonctionnaire catégorie A, arrêtez. À d'autres, nous faut diplômer. Au lieu de créer mon auto, nous bagaille. Mogoté Jalaki. Les fonctionnaires mouillés tiennent qui à Bamako. Ou bien mité qu'à Bamako, parce que Bamako des mouillés. À tout blanc, on a tout fait pour qu'on a détruit avec des fonctionnaires corrompus et corruptifs. Kata Gelas Sigouka, Michi Siratarola. Moto ou bien mine, watan wa mwa, fali ben mine, kodi dama wari, soukoute job, kabouson mo toro. Bi, terusu ba moun ba yinu brusu na odela. Parce que fin fla de bi mo tra mi famia. Ni beta bi brusu kono, le tra brusu kono ne enquête ke. I beta douti soro. Aba fine ko angona on sembora jamana kola, il se reconnaît même pas de l'état. Parce que état fait fouille, am so de digi docteur sola, a dente fraken. Il y a famille bala jamana kan nafa foyi wa dete école là ton fait quand ngani nafa kala sa alema yo bebola ka dan fonctionnaire no de donc brusu no mo kera mamu ne to ni ka bamako lu kilo no reso brusu aboro mo de chelaw donc comme bamako ba re kalama iba bolu chela ka tabla nuna lu ko ya to alama ni yo critique ni critiquera crier mu fort ko ni critiquera na ma be ma ki ata cour d'appel là ado ni cour d'appel non te 400 km. Ni be sika so mara konna la na fa kika boy ko na ya famia bala ko ba sika so ko na Bamako isu etali c'était avocat tali c'était kiri tigere yo ki ya to alama donc mo ko be brusu kono o da bora kuma la o da ke turusi chef la na jaga mine kata parce que turusu fere na mo voir ni tume ko ana otere quand ni état de voilà il y a des concepts là donc non seulement les gens sont déconnectés de l'état mais en plus turusu fere na tout quand ana otere ani état de donc c'est une stratégie. C'est une stratégie car il y a un état de mais d'où le état représenté au regard de les agents publics. Ameni kele bela dobu ka sofa mena kemena ni wakili. Mo nye bela ka sofa mena wakili. O ta so da ka turusi nya fe ko ni mo jugu benga jamana kono. Mo jo me turusi ko kono. Am ko foro foro jo chauffeur. Chauffeur de turusi folo. Mo ba fo chauffeur ma na hotel. Ani jamana fama o de do. O bolu se moi la. Lo ko tigala o de flana buyi. Wo fo ko no lu fenete. État nous venait de John Kama. Voilà la stratégie des terroristes. Mais maintenant, vous basez nous dans la corruption. C'est pour cela que l'un a marfa te mourute. Wallah, Yururu ka djung kele n'a ni fin paye. Parce que Yururu, c'est ça qui crée maintenant les frustrés, une partie des populations opprimées. Mais c'est moi fin fena. Et d'un sigilembe. Ako fro, o minela. D'un te kalana. Balote du kono. Dungu de ka laini ala ka jamana d'Afrique. Donc, on est tous dans la douche parce que tu n'as pas d'intérêt. Avec Tibolo, Mada Tibolo, Fofo Tibolo. Donc, Mouna a connu ma co, ni que le même de l'ambolo, mais attaquez pas la caque, nous aurons failli. Parce que, nombre qui sont victimes de ces gens-là, ils ont préféré maintenant de garder le silence. Parce que le coup état de coup nous. Et c'est une manipulation.
Je ne dis pas, je ne comprends pas. Donc, étant donné que c'est une manipulation. Non, non, non. L'agent corrompu, l'agent sera fait miner. Allez, quand mon comportement. Non, mais maintenant, mon comportement est en train maintenant de favoriser quelque chose. Vous autres que les premiers victimes ici, ça c'est la population. Je ne dis pas le contraire. Maintenant, Dondoni, armée de Timeka, si tu as un convoi, sera là-bas. Armée va cordon ramadou na sera tiré. Mais on mourra de boula. On mourra de bout d'outeuil. On doit de dingo, doit de balmado. Pourquoi a-t-elle dénoncé? Parce que elle est à intérêt état boulot. Elle est se détacher à foula, d'été école là. Avec jugement de la Ratani 100 ans à ma Dabiso. Quand on peut faire ma cour à boulot, elle est boulot, état est référent dans ma monde. Il y a deux Mali, Mali de la population et Mali de l'État. Donc, allez qui me dit ce mot-là. Au lieu que nous mettons stratégie. Maintenant, au terrorisme, nous faisons stratégie. Terrorisme, terre. Bandi ou dido. Bandi, nous sommes bien sans bégarer terrorisme. Nous avons terrorisme arrangé mouna parce que en Afrique, bandi ou stratégie. Terrorisme, on va voir modo parce que avec le savoir qu'on va hacker l'ancha. Zomisani fait un Koundé dans les quartiers reculés ou Betouna sans bégarer les terroristes, c'est ça. Bébé Marfan Dota. Mon stratégie qui est là, mais terroriste, c'est un petit bandit qui vient d'être livré il n'y a même pas 10 mois. L'homme déterminé, ouais, quand on me donne mon tien, il faut tiens, après, on m'a pas d'engagement à faire. L'armée a éliminé maintenant des de ces jeunes. Mais nous-mêmes, nous sommes en et donc, il faut faire un bémé. Cadeau bas, il faut faire un bémé. Nous sommes connaît un année flat, tu vas Sahara sans faire d'autres djila. Au cas où nous sommes bien, bien comme Malika Tiale, qui a fait la donc, stratégie, j'en viens, jeune frère. Stratégie, Mundo, nous avons joué dans un comportement. Donc, bandi nous fait donner là, femme fait. Donc, nous avons armes, parce que armes, mali femme ça. Mon éclatant, ministre armes de tout. Il y a plus de 2 500 000 armes qui sont volatilisées dans la nature au Mali. Donc, il y a armes, il y a takata, il y a sranitige. Il y a a fora bana ni ki ngo Allah akbar signe ali zoom zen ngo Allah akbar parce que Allah akbar te. Donc stratégie c'est pas que parce que l'armée est incapable non terrain parce que déjà il y a une autre mission d'état quand la mission de la Wouli kata auprès de la population opprimée tiens là kelen marfa jorobe me jamana dun jorobe wa jamana dun dimina no komina fo o de ka fui non kera ko jamana denw b'u ka hakɛ ɲini u b'a sɔrɔ u mana wuli min nɔfɛ u b'a sɔrɔ e bɛ ka bɔ baninkɛyɔrɔ ji tɛ yen foyi tɛ yen sira tɛ yen dɔ bɛ ka moto minɛ ko 1000 o venti ça tu penses que e bɛ mun de fɔ e bɛ tile 5 ko 1000 ɲini na ka t'o dɔgɔtɔrɔ sara e b'i yɛrɛ jamana la e bɛ sɔn ka taa kunnafoni dɔ di o finitigilaka ma kari kɔnɔ i bɛ ka don i faso kɔnɔna la dɔw b'a 400 minɛ i la i maliyɛn a maliyɛn 400 i b'a sara kun min na kun t'a la. Quand tu penses que la personne est capable maintenant d'informer, il ne peut pas que John ait qui est là. Donc aujourd'hui, stratégie nous tu dois fouiller. Moi on va que moi on y a pas la patate, moi on a ça pour état à polir. Alors que quand on regarde bien Belga, ils ont gagné un peu les gens. Ils n'ont pas regardé comment là. Ama dit en Belga. Mais avec le don la fois on a outé. On a outé. Et qu'à traiter quand on a été gagné chien. Et ça on était à traiter comment. Souvent chien comment te maintenant. Il t'a sur là. Oh, stratégie et ka okmana sumon trafir sula forbi mobile ngata modi ko ache d'offre la miranda gané d'avant trasoro ita sola imita sola. Donc c'est la population qui est victime mais mumba ke itai yuru mo ka population du sula bo fanga son en jota là ani yuru encourager aujourd'hui Mali kono corruption ibake on est ka sanctionner ka punité illimité. Il y a bon moment là. Oui, il y a table amour fenêtre là. Au fond donc nous on est conscient de ce que nous faisons. En a donc ton nom de Romuna, Gelab ou Worom de la Cameroun. Nani Moko Haket Douma. Par sanction ta. On est armé de Magabara. Wani Boussono chef flabe Touroussi flamme ka balé ka sirkata bla. Jean-Mé la ko. Anémé. Au coro, n'a sur Béa Here Jamana Maracono. Ani Béa État ka Maracono. Al ni ma fin soro binga na ki gan fene. Donc j'enfant de véhicule.
Janfanté, les gens. Dougoudin bête, nous, moi, nous m'avons dit que nous devons dire. Si les quelqu'un fait un peu de nos copies, Mali a perdu. Ni Mali est aussi bas que mes frères. Aïe Malien bas que mes frères. Ni Teroussou fait Dougoudin bas que mes frères. Aïe Malien bas que mes frères. Qui perd, c'est l'État. État de bien en baie. Donc, État quand on a don là, t'as faux bi, nous a qui ni sera tira, on fait mon revenu sera da, même au témoin. Mais au lieu sera sigé, mais nous sommes sera sigé, so c'est ça John Kama. Alors ça Jamanadin Kama, gouverneur de John Kama, Jamanadin, préfet de John Kama, Jamanadin, maire de John Kama, Jamanadin. Donc gouverneur ne préfère maire de Fernanda, donc nous Jamanadin Kama, ou quand Jamanadin connaît ça ok. Pour nous Mali bi Mali technique, tableau de bananga dabla. Ou pour que bon armement yoro kono wati tara ana temu ka chadoni ere ka fambia la est-ce que jamana bi Mali da fait jamana na bi ni se ga Mali kamana kwa ere ta sera fait passer ina fi afa tumia ni minen no fleni ne te aussi kele minen da mai oi am se ka sikina be yala ere ka yila est-ce que ni jamana la Mali da fait bi Mali se ka be la mine ali Algérie mena min fina Algérie ga mise Algérie défilé qui l'ont fait Algérie présent interview donc le 25 akoko avec kangar munda puissance yo ko fraka minen fré africain ko passer ko les africains ko kalanko bana ko minoko bana ko kongo bana mais Algérie présent ni nena ka fokal ka base arrière ko ngawodi ale ka doufle gawo ale ka présent ko ngawodi Mali de ateme quand Moussa était lieutenant en 1962-63 Moussa de Koumeta Kaminon Takaboya, il était chef d'opération Katani Minon au Grand Nord. Algérie Ninena, quand Fokal Kongo Nagan Minon, armement de aller libérer. Algérie Ninena, quand 100 Baflani Mouan en 2024, Algérie 21 milliards de dollars d'investis armement. Et on va dire que Bingali Djoula, ça est le condamné à Congo Minon. Il y a des bandits qui sont français à Algérie. On m'a Algérie Maroko Kalante, comme nous, de bandits à Bessena. Il y a 21 milliards de dollars d'armement. Algérie a Congo Minon la Jidou. Donc, il faut que Algérie quand Algérie Mali Békili, Mouna, Algérie Minenglan Tagla, Mouadeba Dambema. Femi Algérie fait pas au défendre Mali Kokoropi. Mali te sentien fait pour une épi. Femi Algérie Bounya, au dé Mali Bounya. Nga Femi Mali Doya, au défendre Algérie Doya, no Yugo, au défendre Algérie. Parce que l'Algérie armée bépi sous contrôle des Blancs. Vous avez vu la fuite de l'ancien général des renseignements algériens. Il y a Nasser El-Jim Gabouli. Mintra Espagne. Parce que Mouno, parce que d'un judo, il n'a pas, parce que d'un judo, nous, même Mali, qu'on est en follow. Parce que d'un judo, nous, avons manifesté un peu. Après, l'Algérie des renseignements. Ou à même que Mali sort de l'Algérie sort. Bengali, Yugo. Oh, Mali et Algérie libérés. Ou Algérie, Temena Mali là. Mouna, Niamoro de Atemana. Sinon, fouille-moi Algérie, Temena Mali là, Niamoro de mon côté. Sinon, il y a du monde libre, moi, Temena Niamoro de mon côté. Moko de Ghana Canada en moi, Mounia on a 5 coffres. Mounia a Jamana Nyata Betakata. Mali Fama doit aussi l'Algérie qu'elle est mouna. Parce que, donc, me drogue au nord là, Algérie, renseignement Bakalama. N'y a appelé Nagago Algérie pour la gente d'Oreto. Parce que l'Algérie Fama de Marani sur la Soudi. Il n'y a pas d'autorité politique en Algérie. L'armée algérienne est infiltrée par les Occidentaux. Algérie officier, bébé, toi, vous avez là. Drogue au ferry, Sanou ferry. Ou bien on est là, Grand Nord. C'est la raison pour laquelle ils ne veulent pas qu'il y ait un État fort qui est contribué à l'Algérie. L'Algérie est basée fait mouna parce que l'Algérie balo gaz pétrole chouini sans chouin aller bingali de là. Au delà que l'Algérie a vu que le Mali vient en grand. Au delà que l'Algérie vu que Angwa Marfa Derebeluma Nangou Twin avec la frontière là. Il va Kalamako il n'y a pas de camp de réfugiés en Algérie. Ni Bora qui dans l'Algérie dans les cadeaux. Parce que l'Algérie est boulot qui dans à l'État. Donc c'est pour te dire que l'Algérie n'est pas une puissance au final. Ni un chien forêt. Farafin et Fimandou de qui cambo l'Algérie Djabi. Son Arabou de l'Algérie Djabi. Akam Manamanakola. Mais qui doit tribune à l'Algérie Djabi. Mali Kara Dougou Fiman forêt. Mais Mali m'a fait d'or là. Mali a fait Koumina. Mais n'a Nefina. Bin Algérie missile tanfi. On met missile tanfi. Dien à rapport de force et Galondi. Israël est forêt. Au dôme de fer Baboulou. À partir de 150 km déjà avec missile Koumbe. Au Israël, l'Iran fait un fait délégué.
Dieu Dadi, Dieu un rapport de force dit. Ni Kelema Kesseba donc. La seule armée, après la deuxième guerre mondiale, Misera Keleka a comprimé. Pendant 7 ans, ça c'est l'armée Mali. États-Unis m'a guerre après la deuxième guerre mondiale. N'a qu'à mais va faire. Irish m'a guerre, France m'a guerre, Abeta et Dadi, c'est la propagande. Armée Kélémiaka Djamana libérée, 272 000 km² qu'a libéré en moins de 1 mois à la Mali armée. Mais mon até fort parce qu'on est filmé. Mon até fort parce que le Mali est un pays noir. N'a fort avec Barca do Mali armée, la Mali armée sans droit. D'accord. Donc c'est pour te dire que oui. Mali armée de Oromina. Mali armée de Oromina, à part l'Algérie et le Nigeria. Mali armée ni Dougou, j'étais 30 minutes sur le télé là. Il y avait 3 escadrons de blindés qui ont défilé. Le dernier escadron est composé des multi-lanceurs SR5. SR5 veut dire quoi? Allez, multi-lanceurs composé de 40 canons et qui a une portée de 300 km environ. 300 km environ. Il est cible bien des blagues qu'on a détruit à partir de 300 km. Donc le Mali n'a pas besoin de s'approcher. Les chasseurs maliens, avions mouillé la santé, les Sukhoi là, il a déjà une vitesse assassinale de 1800 km. Mali n'a qu'à frontière fouillée, Bibina, au Mali n'a pas de 1000 km de bord. À partir de 20 minutes, on est quelqu'un qui a ban. Il peut être on est dans la peut-être au bout de fait bien. Nous sommes quelqu'un nous bé en doumamo de bi en de ces cas fort. Nous on dispose des matériels, des cavaliers sans que les communautés de doumamo quelqu'un non. Quand le programme de l'Okata SR5 signé, quand missile programmé quand Tika Dougouti, c'est avant le boulot. D'accord, pour voir Famuna, à la devant on a déjà vu Wati Kola ça passé pour voilà les lois monoka jamba. D'accord, donc avec la Djeka Fola Manga, Japan Bena comme en face de l'État Sabo Kéré Kanga Moule, ou m'appelle Jawara, la fois belle me donne le numéro de Aïssi Sanga, Tem Flana Kono, Wabou Anyaye, Ayesi, Jamana Saba, Mali, Burkina, Niger. On nous retire Cabo, Cour pénal international là, et oui, tiens, qui était sous bail. À Kera Kada Bouzmenika, il y a la Kolorota Kofewa. Kolora Ali Kelenta Kofe. Les gens pensent que Mali, ça m'a beaucoup international pour que un dirigeant on a jugé. C'est pas vrai. Concernant un rapport fin de Kera, c'est payé par un terrorisme rapport. Moura, ou à la comme Rock me durun ko ça. Terrorisme ko me durun ko ça. Mais Amadou Koumba ko bisabane sabaton de terroristes. Wa abli kuna ko CPI fene odeta ko bisabane saba. Terrorisme yemi. Terrorisme bra. CPI va parler de terrorisme rapport. Kele. Flana mouye. Femi anga mozole munube et dugun to de Tombouctou. Ka profaner ka tika yere ka ali sini mandat d'arrêt dara mo ko ali sini CPI makma. CPI ka mandat be yar agali ko yari dalembe mi yari be Algérie. Elle est entretenue par l'autorité algérienne. CPI va Kalama, CPI Makma. Donc nous on a compris que Malik Latoun 2022 a plainte de France Kama. Conseil de sécurité Makma. Donc au Koro. Et bien Jamana de Minekada Djouma. Et bien le droit de l'homme pour faire perdre maintenant des autres militaires du Mali. Parce que Emile sur la signe, on a formé qui n'est pas possible de quitter CPI là. Mais de bon match là. Tandis que tout aussi bien Farao. Donc, à nous de droit pour moi, de guerre là, au Wati que les Français dans les droits humanitaires internationaux enseignés en cours. Non, quand on marfa tiala, ni amine, et bien nekala. Tandis que droit de terrorisme boulot. Est-ce qu'il y a une calanque comme moi armée moi, armée mais qu'elle là déjà. Il y a une calanque yanga qu'elle nani. Donc ces pays qui ont mondé, atteindre de ces pays la terrorisme sera sur terrorisme à des srania wari belon teba. Tu vois que colon on a de coups sampalement coups ou on a d'horreur qu'à tout fait. Vous ne rien. Donc, ces pays, c'est un instrument politique pour mettre la pression. Sinon, Benjamin Netanyahu, on sait pays comme Israël. Il a appelé la France. Qu'est-ce que c'est que la France? La France a obligé de les Méditerranée de Cameroun, les États-Unis, sommet là. Mais France, donc, c'est pays comme mandat Bako. La France est membre de la Cour pénale internationale à Coco ou à contre donc, à te mana exécuté. Aux CPI façon humaine. Mais tandis que Assimi nous ne balendo, coûte sa rolade à don ta botte. Donc, Benjamin Netanyahu,
Nous, Israël présent. Hier, il y a des la liste noire des Américains. Américains, il y a millions de dollars pour l'on. Mais bi, comment dire au tribunal, onina. Donc, après, le curseur change maintenant selon les intérêts des puissances. Il était couru, il était charia, il était fouillé. On est bon. Mais on va voir la douane, il y a courbé, il y a cour international maintenant du Sahel. Au bien déjà, n'a pas créé, ni dans la santé, mais au Bambolo. N'a pas de malami de Niger. On a suffisamment le Mali dispose de 62 prisons. Burkina, 43 prisons. Niger, je ne sais pas, il y a des frères à peu près 250 prisons. On met tout le souk pour juger selon maintenant nos juridictions. Donc, compétent. Mais ni hérité. Il va en bonne de ces pays-là, ça il est rebelle ou masmalé, c'est ça. Il va me comment gagner final que. Dem se me mo do ki jira so mo de ga militam na ba kere ka tege kala abadala. Ni ay bi mana ko fa bebeke ces pays de. Ni kelen kelen ga tasra wore leta. Ni ay efela mo bi na kana entraînement que teza waten Algérie territoire ka ces pays ko de do. Maintenant boro ko be ko sayna Algérie de Algérie autorité interpellée. On est frappé oui. Ka teza waten ka terusu be fara abora kala ma terusu be éliminer ni terusi bade so mara kelen. Mahmoud Al-Farad me minani ko anyo minga kama ngoko ko pata kanya soko mafatu bulu voilà maintenant di Algérie de kuma kana yene kanya soko mafata bulu ku me dumu la folo nous ta dumu ngona mafata a ibe mo to kita bungo mafata bulu fona mafata dalma krepe na labe mafata o droit international mais donc afina en mura ces pays là kololo kelen tala. Oui, j'ai une question ici à vous réfléchir un peu. En attendant que je dépose une seule question. À poser. Et vous, encore il faut merci d'être là avec nous. Et vous, question clé. D'un côté, les politiciens sont ciblés. Et nous, CPICO, est-ce que adhérer une organisation internationale à Soro, et madame la Donia, Kélé, Fila. Est-ce que vous avez un membre qui a Soro, il veut de Kourmouna, Kolo, Anyangata, Ani, Moukon, avantage, nous, voilà, que c'est magnifique. Est-ce que vous avez là pour le mot Tijalaki, à Fomuna, ça va être à fond, Anga, Fangamara, Baby, nous, il y a une transition. Ou flèche à bon effet de colon, quand on y est, ou boire chaman colon, le texte est signé, ou à fond, le monde politique là, pour qu'il me retene avec mon mutadon. Il va y avoir une institution de nous avantage de le financement de ça. Mali politicien et Mali de Koulou Bella. Parce que Ward de ça. Ni bien nous Koulou, nous n'avons pas sens de Ward de verser. C'est la raison pour laquelle Mali met 500 milliards de ça en tout et pour tout. Et budget excellent là. Et excellent là. Mali met 500 milliards de ça. À Ben, nous avons dit, Gordigan Tonde, Charia Kuntanta, Hakinan Koulou, Tcheni Moussouya, Jar, Adonta Botan, Kumakacha, Kumakam. Avec les nions, non, ni terrorisme, il can faire, il t'a la marata, ni Mogomine, il can en faire, ni bien nous tombons, la position oui en dos, Charti Bella, à savoir que Warren Besson. Warren me verser mal la maintenant en la budget normal, t'es non, ça la trop. Donc, position mon côté qu'à penser national, ou mon côté de Manadoua, Ingala. Warren Besson, de l'ouverture ou à partie financière. En gonflé Bibina, mais boire la mona, parce que ni donner tes work around. Le dernier financement date de 2020, octobre 2020. Faut Malima aide excellent Kélenso. Malima aide Kélenso de la part de la communauté internationale. Un peu comme fait des bêta. On a créé et financement sectoriel lui. Donc on obéit. Kalanko, Ninko. On a donc le Warum d'un niveau faisait gagner. On y va à double de gars. On y va faire forum textile au bout de gars. Donc aujourd'hui, il te a fait une affaire. Il te voit la chérie. Donc, politicien, nous ne pas donc comment à étudier Kalati. Et ce pays, c'est que tout dit. Kata, Karafitara Minaka Douan Kafra, Kasaram Seneka Glou, Kata Bagbo Mine. Faut est-ce qu'il va calmer surtout qu'on a la calabo. C'est pays contient. Amarou va flyer à l'année. C'est pays. Amarou va de droit de Goudona. Il y a la Galifine à Algérie, de ces pays-là. Moi, j'ai de ces pays-là. Mon avis de ces pays, on a exécuté. Donc, ce n'est pas par méconnaissance, c'est par volonté. C'est par volonté parce qu'il n'a pas de sur là. Fait B. Est-ce que va Kalama qui veut voir sur la Mali politicien qui est engagé là? Voir pas sur le droit.
jamanadenw ka danbe tɛ lajɛ tabiya tɛ lajɛ hakilina tɛ lajɛ n'Assimi tun mana kɔsa in na ka na an ka constitution kura kɔnɔ la 4e république constitution in kɔnɔna la ka na fɔ ko furu dagalen don de sexe différents. Assimi de y'a différencier sinon kun fɔra de ko Siba Kalama o le mariage pour tous point. Donc gouvernement bɔra ka marcher en contrôle la ka taa salle ta i y'a faamuya bala palais de la culture la k'u ta réunion kɛ gouvernement bɔra k'o kɛ mun na parce que a fɔra ko mariage pour tous a ma déterminer pour tous ye jɔn jɔn ye cɛ fila wa muso fila wa hali luti ka waati nin ma kɛ mais n ko Assimi de nana k'a spécifier ka a fɔ ko nin de don mais maa si ma tɛgɛrɛ fɔ transition k'o la mais alors que a y'an bɛɛ denw kisi a y'an bɛɛ denw kisi gouvernement ka sarata yɔrɔ tun bɛ Mali la yan a mɔgɔ se ka ne sɔsɔ o la o gouvernement minɛla an ka tribunal dɔw fɛ yan appel kɛra fan bɛɛ ka pression ye k'u bila u tun bɛ appartement meublé ta gouvernement o gouvernement tun bɛ sara ta cɛmannin n'i taara i yarisire kalo kalo u bɛ 250 d'i ma mais au don politique ka service de renseignement kun t'o kalama u tun b'a yɔrɔ dɔn mais mun na parce qu'ils sont forts bi Mali kɔnɔ se ka t'i sigi i cɛ tɔ se ka t'i sigi restaurant na k'i bɛ dumuni kɛ n'i cɛ ɲɔgɔn dɔ mana sigi kɛrɛfɛ k'a tɛgɛ da i kan na ni transition nana i kun tɛ i kun tɛ k'i sigi ne de y'a f'i ye muso ni musow de bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn ye muso dɔw cɛ dɔw bɛ yen est-ce que i b'a kalama i muso kamalen de bɛna f'i ɲɛna ko n'a y'i sɔrɔ i y'i muso bugɔ mɔgɔw kulo bɛ ne la ginu bɛ ɲɔgɔn ta moto la ka na manu sɔrɔ gɛrɛn na k'u minɛ k'u gosi ko u y'a ale ka muso gosi ou bien ka a muso ɲɔgɔn minɛ k'a gosi ko n ma fɛn bɛɛ k'i ya n ma fini san ka d'i ma mɔgɔ caman yɛlɛ mɔbili caman kɔnɔ bi Guinée de b'a laseli ma dɛ. D'accord, bon, je crois qu'on peut avancer. Ok, d'accord. Donc maintenant, waati bɛ ka taga nɛgɛ kanɲɛ 23 sanga 40 o taa n'an ka thème sabanan kɔnɔ san bugu an kɔni y'a ye Nations Unies na u ka assemblée bɛ sen na nin waati na premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a ye frappe kɛ kosɛbɛ Burkina bon an bɛ se k'a fɔ AES ka cidenw u ye cikan minnu fɔ e bɛ se ka mun de fɔ mɔgɔw ɲɛna o la bamanankan na. Kuma in bɛɛ b'o la kuma senba saba kan fɔlɔfɔlɔ ye mun ye AES ka kuntilenna ala ka taabolo o tɛ dogo mɔgɔ si la vous savez mɔgɔw ma fɛn dɔ faamu quoi ala ka barika don transition saba in na quoi en matière de sécurité internationale minnu ye expert en sécurité publique olu b'a dɔn il y a deux communautés de sécurité reconnues au monde actuellement fɔlɔfɔlɔ i b'o dɔn o ye min ye o ye américains ta in tɔgɔ bɔra kɔnɔ tɔgɔ ye non américains ni européens bɛ mun na tɔgɔ ye di sécurité ayi américains ni européens bɛ min na a tɔgɔ ye di OTAN donc il b'a ye k'a fɔ OTAN ça c'est une communauté de sécurité o ye mun ye aw ka fara ɲɔgɔn kan k'a ka défense kɛ kelen ye la deuxième communauté de sécurité i b'a dɔn o ye min ye ça c'est l'AES o kɔrɔ n'i ye Burkina attaqué i ye o kuma na Mali attaqué i ye Niger attaqué o kelen fana bɛ OTAN na article 5 quand tu as attaqué un pays membre de l'OTAN c'est comme si tu as attaqué maintenant toute l'OTAN donc avec fondement pour la communauté de sécurité collective il y a que deux farafina kɔnɔ AES ta de y'a fɔlɔ ye o de y'a kɛ ministre ninnu bɛɛ kumara ka AES ka position dégager k'a yɛrɛ k'a fɔ désormais c'est reconnu en tant que ONU sɔnna ka AES kumakan to yen a ka tɛmɛ kɔrɔ ko AES y'an reconnu automatiquement o ye fɔlɔ ye filanan bɔra mun kan o ye les habits même de l'ONU ONU ka tilennenbaliya diɲɛ kɛlɛ fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bi il y a 22 ONU ka mission 20 ni kɔ de bɛ bi diɲɛ kɔnɔ wa a bɛɛ ju ye ONU yɛrɛ dɔw ye san 30 ye dɔw ye san 28 dɔw ye san 22 ye marifa fɛn fɛn bɛ tɛmɛ a bi kunna dɔrɔn i bɛ dɔ bɛ minnu bolo faransiw de bɛ tɛmɛ n'a bɛɛ États-Unis ni Russie parce que ils vivent de ça e bɛ marifa dilan mais marifa tɛ ci e fɛ yen donc l'Afrique est devenue un champ de bataille puissance bɛɛ bɛ n'i yɛrɛ lajɛ ni min b'i ɲɛ yɛlɛ k'i ɲɛ yɛlɛ bi Russie b'u ka intérêt défense Sahel kɔnɔ mais i bɛ taa est-ce que b'a kalama Afrique centrale i bɛ taa sɔrɔ Russie de fana ka marifa don olu fana ka rebelle ma ninnu tɛ se ɲɔgɔn ma koyi i b'i gulon dɔ la de tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ bi an bɛ tɛgɛrɛ fɔlɔ Russie kun mais dugu dɔw fana bɛ olu fana ko an ye Russie kun yɛrɛ ala la olu b'an ka rébellion financer donc c'est comme ça l'Afrique ne va jamais s'unir Afrique kɔni ye i b'i gulon dɔ la de walasa i ɲuman ka bɔ a la donc a bɛ Mayiga da sera o de ma an jɛra kun min kama an k'an tilen ka ɲɛsin o ma mais dɔ bɛ ko dɔ kɛ fɛn tɛ fo la dɔ b'o ɲɔgɔnna kɛ dɔ bɛ fo la a bɛ Mayiga ka discours b'o la filanan in kan sabanan ye mun ye
Ça, c'est déjà l'impartialité, la partialité maintenant des institutions judiciaires même de l'ONU. Plainte de l'Udona en 2022, Mali est plainte de France avec des vidéos. À vidéo et nous avons dit que Yamara Dama, sinon, France a hélicoptère de Djigi. Avec Djigi, avec Barco, il y a un Barco Mina. Avec la Djigi, Armba Kono, Kanadi et Beluma. Adja, mais mon prévu tangible dans les deux, irréfutable. Ota Bané. 52 fois, avion de Wuli Côte d'Ivoire, Katemeni Mali, Kata Grand Nord là, Kata Arm Djigi. Chez Djuli, moi, je vais Mindala, on va faire un ministre de vous former là. Abdallah ben Mali Boulou. Kamali armée et terroristes tout nous et puis on a photo de quoi et nanako et mission fait et cesser les faits. Ça fait il était partout dans la position de terroristes vraiment position qu'elle est là. Donc aujourd'hui après mais dans ce ni nan yona odema ni ambiguïté ndema ni opacité ndema on est la propre mission parce que puissance vous ballon qu'elle est de là-haut. Ou bien bon marfa faire de là-haut. Bibina ou faire Africa amène marfa sans au boulot. Amène qui c'est ça au boulot. Ou amène le sur le lui que la qu'elle a enfi. Donc am de boulot ballon. Au quand ça n'a pas que les ante bon là. Donc amène mega dasiroma. À ça là que la mouillé, on est plein de monde Algérie comment. Donc Mali m'a fait oublier pour plein de Mali pour il qualifie l'Algérie comme le sponsor étatique des terroristes. Point barre, c'est fini. Ni vous le kiri là. N'a aucun tena. Au jugement d'Oréo. Et les filles d'obtempérer là. Et les filles maintenant de manifester là. Mais on fait des jugements. Les gens pensent que non. Pour l'international de justice, quand on critique la couille. Alors, aucun tena. Au cours de Mali, pas de chien. Ou à Mali, Algérie est un terroriste. C'est la gente sur le sous de Kélémé Kamara. Algérie présente des fouilles Kalama. Parce que Mouna Nimeke, parce que ça, Algérie sur le bébé. Et une européenne mission de là. Le drogue ou la bo Espagne, ou bien terminer, drogue ou bien Colombie, ou bien terminer, ergo interne malaya, morala, avion déchargé, avion traitement, un mobile betra Algérie. Donc Algérie qui est Mali courant fan que Batemesradi. On a 11 000 en Bora Kidal. Nini Ablé Maïga. Ou à souhaiter, je ne sais pas, premier ministre ou ministre de la mission entre ministre de la nation centrale pour nous. Entre Kidal, n'entraînez d'amin nous. 11 000 déjà, Algabas de combat pour Katane, ou Tane Toro Katafe. Mais bien, nous 11 000 francs, nous 11 000 francs, qui est Kaini et Skasso, 15 000 gars. Les Mali disposent combien? À peu près 29 000. Mais un cas de Bougon, on a une guerre financière, parce que l'Algérie, sans nous de boire, l'Algérie va marquer Douma. Et Ukraine, de façon ouverte, le Mali a accusé, il n'a pas de marfata. Atana Ukraine bata katana Mauritanie bata de Algérie Algérie te reçu formé la pour blaka djigi. Ça a été clair. On est signé n'y bossé les nyana. Na fa ngatami. O de que français ou wila et Macron kama parce que français est warum da Ukraine milliardaire balaka cha guerre de Messi. Amano bubu wati bigata bubu ami question là-bas posée là. Parce que quel est dit là dedans je pense qu'ils sont nombreux. Nous me faisons beaucoup appel que beaucoup on a été là de français Mali c'est une autre Mali français Mali cas diplomatique. Sinon j'avais une question pour vous. Ouais allez-y. Non allez-y non allez-y. Voilà quel sera le sort après le plateau de l'ONU on est terminé quoi fait Mali Algérie après les 3 phrases répétitives du PM. Premier ministre ka kanga da ko sabana phrase ko non signa président ko fla o kanga da tene ko fe munu na se ka ke Mali ni Algérie ni ko tek na ta kan labay ni kelma ko mo Algérie unitala kala mo sangat len don unit kana ko fe kele bébé il kuma min fo phrase Mali on rappelle la phrase qui doit foyer o Algérie qui sembo terusu de menila ta ka nyeshi beni kelenya ma sayeli kono ama fota ako chef for flan atu Algérie qui sembo terusu de menila aka nyeshi beni keleni basima dien konna la ne sayeli konna la o ni kanga dari ni ma me mumbe ko fla Ablé Mago Kounia en bon, Amanta Sarania, Kenambakila. Les gens pensent que Mouno, depuis 2000 ans, Algérie a encore drone Nadjing. Algérie flotte Ariane B, replié la Katakofe.
Algérie durunu Algérie flotte aérienne bɛɛ a ka flotte fɛn fɛn kun bɛ yen a y'a bɛɛ la replier mun na parce que a b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ se k'a ta sara mais n'i ye dɔw ɲininka olu ko ayi ko Mali bɛna wuli sisan ko Algérie fɛn dɔ bon non ça dépend n'a dala an ka porte la don min n'a kɛra san 100 Mali b'a bon mais bi tɛ o donc an bɛ ka an ye min fɔ kangari kɔfɛ mun bɛ yen kɛlɛ n'i y'a ye bi Mali ye nin kangari da le Mali est prêt aujourd'hui à se défendre contre l'Algérie. Merci beaucoup. Merci. Voilà, pour maintenant, question là-bas, il y a des milliers de Français, jamana de l'Union ça. Donc, on a eu Wati là-bas, Français, il y a un diplomate d'Oguin. Il y a un sort, on a quoi, enfin, il y a un diplomate d'Oguin. C'est qui date de l'Europe, enfin, voilà, donner. Ah, mais nous, il faut qu'on ait le dire, on n'est pas sonné, n'est pas quoi. Parce qu'il y a tout Français comme média ou comme Mali, Français diplomatique gain. France diplomatique duru de nana ou qu'on a tenu duru utara depuis où il y a deux minela Bernard minela to duru boula diplomatique te koy avec une sorasili ou ya rubu na mineli parce que to yara cheka rapport ko ou boula di mali ko ma au boula ka bla ko na ma ko donc pour s'expliquer devant le peuple français au benani Mali diplomatique flaka mission bana ou qu'on a ta école de guerre là France fɛnɛ ka y'olu gɛn France m'o gɛn dɛ u ka France ko samedi ka sɔrɔ k'u bɔra mais n kun donna Mali kɔnɔ vendredi o y'a sɔrɔ ka billet talen don u bɔlen kun don la France a fait juste une mise en scène. Bon maintenant pourquoi France ye nin fɛnɛ kɛ pourquoi ye nin kɛ mais France ye nin kɛ mun na parce que la France a négocié avec l'autorité malienne ko ka cɛ bila o tuma na France b'anw filɛ mun mɔgɔ n'i ye France de ban Bengali la parce que a ka mɔgɔ bɛ minɛ ka bila de a ka dɔ kun bɛ Burkina mɔgɔ 4 Maroc ye négociation kɛ o bila la. Ni fene bien ni nin blawo o kuma na ni malien munu do o fene bla donc o amam sa ni malien munu na amam sa no lio kuma kelen ni aya ke wa make na ya ke ama juge wa ni jugement kelen ni me kede parce que to ken israélien nya meto na ko israélien do donc Israël ba pression que France kan akata agent libre France ka agent mun be espionnage la Afrique du to kono la chama mi ga replier parce que ni Mali ta injara to be ja. Bon, depuis qu'il y a Mali sont en blague, ou quoi, agent de renseignement, tu m'as rentré ou parce que France, ambassade personnel B, c'est des anciens militaires. Donc, vous voyez qu'à finir, il y a quand France, France même comme blague, on fait diplomate à B, sur à B mercenaire. Ok, vous formez là, maintenant, pour sa question l'abandon, et c'est pour nous qu'on voit, nous comment nous fera, et les salles de Mourama, on y a ici, n'a pas, vous faites faire là, aïe, si Jamana au camp. Afrique défend nous les gars c'est ça parce que Maroc fana bora ay akuma la avec ici ko sebe bingan wala mënu mi taka Burkina Faso sege surtout nous ba foko se bataille Maroc ka kuma dola atara au fana kay se kam ni fo la ngabo. L'AES est une alliance d'espoir. AES dimna farafina be do ngona ibaron ni se ka tien faudra bien qu'on a qui sera idjoula c'était AES oui mais AES josaya de nye o de ke wa an me fɛn fɔ n'a ko so ko Robert Mugabe ko ni fɔ ko Alassane Dramane Ouattara ko ni tiɲɛ fɔ ko Macky Sall ko ni tiɲɛ fɔ ko Abdoulaye Wade kun kɔnɔ ka ni kɛlɛ kɛ wallahi an filɛ jɔnya min na an kun bɛ bɔ a kɔnɔ parce que bi an ka président de sɔnna k'i jɔ saya ɲɛ n'o tɛ mɔgɔ caman ko y'olu faga o Kadhafi y'olu faga tɛmɛ y'olu faga Thomas Sankara sara ta o mɔgɔ caman de éliminé nin fɔli la mais bi anw jɔra mun na parce que le peuple a compris le jeu. Le Mali est fait comme une bite qui n'est bien. Faut toi beaucoup de dons. Il va mon frère, mais comment on finit à beaucoup moins. Les pays les plus lâches, c'est la France. Il n'est pas là qu'à France dans Amad la guerre du Goudjoli. Banque mondiale créée en 1945. Plan Marshall a eu du gouvernement Neboda au Grand français. En 1954 ou 52 milliards de Julie Kataladi français. Dans le deuxième de France, vous voulez voir un John Tado en Afrique d'État. Après, on va beaucoup à siège de l'Ouma. Vous devez Français de vous placer là. Parce que Français qui ne va pas la colonie, aller en Europe belle Djaoui. La France n'est pas plus puissante que l'Allemagne ni l'Italie. Même pourquoi une Européenne belle la France parce qu'à table d'Ingali Minke Canada ni Béba n'a pas sur Iranium ni Sanou ni la France est 4e ou 5e réserve d'or mondial. Mais Minte Français. Iranium, mon Français va sans Joli Kata fait pour mondial la France est à conseil secret de Iranium na Kataï. Allez ici Niger placé là. Donc c'est pour te dire que nous faut du goût de quoi. N'a un dija, on te s'arrête, kata nous fait.
Ok, maintenant, il est temps là, les gars, tout ça, là, même pas, il y a un fait à Oulili, quand il y a les Mickey, c'est à Oulili, 20, 24, 76, 29, 20, 24, 76, 29, vraiment 20, 24, 99, 24, 20, 24, 99, 24, ni ningali bi abaki abonyani karama konna ni ningali reti madafata do abati ya doni anaka wati jamfara kaba umma bel le bambulo koran no ala re ka bi babu ke wa fara du cheka fo en façon de l'itasta allô oui allô allô wa alaykoum salam ça va bah c'est alhamdulillah bah c'est toni jamu ka bomi ok itana e jona ilegal do bi bola bien dafata de bi da mo ko rapidement ajarai Ramadhan Madhya akala ko wata ko ko na tienete ok merci bien Bifo merci 20 24 76 29 20 24 99 24 en façon